Foli ni waliɲuman an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma bi ye alamisa ye marisi kalo tile 23 san 2023 ni y'an ka don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la an bɛna da don Mali ale ni Chinois jamana olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la a kɛra sababu ye Chinois damadɔ olu tun bɛ baara la anw ka jamana kɔnɔna la nɔ Mali ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la mitigilakaw olu ka ɲɛmaa so u ye bonya ta ko olu sɛgɛrɛ an bɛna n'u la ka yɛlɛli kɔnɔna la halisa Mali kɔnɔna la min ye silamɛw ye olu ka sun a bɛ daminɛ ka bɛn ni bi alamisa don yɛrɛ kɔnɔ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka diinɛ kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma ani an ka laadala kow ale kɔni ye laseli kɛ laseli min n'a bɛ ɲɛsin silamɛw ale ni diinɛ tɔw u bɛɛ lajɛlen kɔni ma ka fara o kan mouvement Ambiko ni ale maa ɲɛmaa ye Fatumata Batuli Ɲane ale ni a ka tɔndenw halisa u ka wulikajɔ min n'u b'a kɛla k'o di u y'o kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la quartier min bɛ yen nɔ ne a bɛ fɔ a ma ko Babilabugu fo ka taa se Korofina Sud ma min ye ayiwa lajɛ belebele ye o kɛra ayiwa miirida la yen nɔ an bɛna da don o fana la an ka walawalali kɔnɔna la ka fara o kan an bɛ taa jamana kɔ ka farafinna farajɛla an mana kibaruya minnu sɔrɔ an b'olu fara ka walawalali kan. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an ka bakuruba kɔnɔna la Mali ale ni Chinois jamana olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka o fanga yɛrɛ kɔni don ayiwa o baara min ni olu kɛra kabini waati jan ni o yɛrɛ kɔni bɛ sen na o de kɛra sababu ye Chinois olu ka jamanaden maa damadɔ olu kɔni nana baara la anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa baara min n'u y'a kɛ ko ɲuman yɛrɛ kɔni na yasa ka se ka u labila Mali ɲɛmaaw olu kɔni fana ye a laɲini ayiwa ka se ka min ye jɔnjɔn belebele ka se ka o d'u ma jɔnjɔn min ni a bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la jɔnjɔn na n'a bɛ fɔ a ma ko ayiwa médaille de mérite national avec effigie debout à titre étranger ni o ye minnu ni o bɛ yamaruya k'o di dunan minnu bɛna anw ka jamana kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ min ye jɔnjɔn na wa ka fara o kan maa naani min y'o sɔrɔ o ma bɔ yen fɔ maa 7 fɛnɛ olu fɛnɛ ni a bɛ fɔ olu ma ko olu ye expert ye minnu ni olu ka ayiwa maa hakili juru caninw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɛn ni nɛgɛjuruta siraw olu kɔni hukumu bɛɛ lajɛlen sira ye ni kunnafoni bɛ bɔ sira minnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ olu fɛnɛ ka baara kɔnɔna la a kɛra nisɔndiya ani bonya yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye Mali ɲɛmaaw olu ma sɔn fiyewu u ka taa fɔ ka se ka bataki d'u ma n'o ye nisɔndiya bataki ye wa ni o maa bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan o bɛ t'i jɔ maa 7 yɛrɛ kɔnɔna an y'a fɔ ka bɛn ni sunkalo yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna ye silamɛw fo ka taa se diinɛ kelen o kelen ayiwa ani laadala baara minnu olu bɛɛ lajɛlen min bɛ k'an fɛ yen u ka minisiri ale kɔni ye laseli kɛ laseli min n'a b'a kɛ bi ka ɲɛsin maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma a ko balimaya ale ni teriya fo ka taa se dɛmɛ min bɛ malidenw olu ni ɲɔgɔn cɛ waati tɛmɛnlen yɛrɛ kɔni na a y'a dɔn k'a fɔ sunkalo min fana bɛna don ayiwa o bɛna se ka o kolo ka se ka o fana fanga yɛrɛ kɔni bonya a ko balimaya teriya fo ka taa se sigiɲɔgɔnya ni dɛmɛ ɲɔgɔnya o min n'o bɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ anw k'o kɛ an taala ye halisa min b'a to yafa o kɔni o bɛ se ka kɛ anw taala ye an ka sigi olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka a ka kuma in na a ye Ala fo ka Ala kira ka aw fana fo ani ayiwa maa o maa n'o tugura kɔ fo ka taa se a ka denbaya yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ silamɛw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a fɔ min ye sunkalo ye a bɛ daminɛ ka bɛn ni bi alamisa donya ye o sunkalo in a bɛ bɛn silamɛw olu ka jɔsen 5 min yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ nin ye o dɔ yɛrɛ kɔni dafatɔla ye a ko jamana ɲɛmaa tɔgɔ la fo ka taa se minisiri ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sukɛli Fukola Mayiga ale ni ale yɛrɛ kɔni tɔgɔ la a bɛ foli ni tanuni k'o kɛ ka ɲɛsin silamɛ a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma fo ka se diinɛ o diinɛ ni o yɛrɛ kɔni bɛ anw ka jamana kan ka foli kɛ ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma ka Ala deli ayiwa min b'a to sunkalo ɲuman o bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na Ala danaya o tɔ fanga bɛ se ka bonya cogoya min na sigiɲɔgɔnya yafa o fana fanga bɛ bonya malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na a ko a b'a dɔn tɛmɛlen na malidenw fo ka taa se diinɛ tigilamɔgɔw a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma olu y'u ka dɛmɛ ka se ka o yɛrɛ kɔni yira ɲɔgɔn na min b'a to maa si den kelen kana i yɛrɛ kɛ kɔfɛmaa ye maa si den kelen kana dɛsɛ ka i ka silamɛya baara kɛ ko ka sɔrɔ a se yɛrɛ kɔni t'i ye a y'a dɔn silamɛw ye o dɛmɛ ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ waati tɛmɛnlen na a dalen dɔ la fɛnɛ nin sunkalo kelen a bɛna kɛ o baara kelen yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la a ko a dalen dɔ la fɛnɛ min ye silamɛw olu ka ɲɛmaaw ka taa se alimamiw ale ni wajulu kɛbaaw olu yɛrɛ kɔni bɛna Mali bila u ka wajulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka duwawu ka se ka o kɛ Mali yɛrɛ kɔni ye min b'a to ayiwa basigi ni lafiya o bɛ se ka na anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na sunkalo tɔnɔ anw ka jamana ani a denw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka o bɔ yɛrɛ kɔni cogoya min na a ko sunkalo ye kalo ye kalo barikama yɛrɛ kɔni don a ka taasi bila o bɛ kɛ ka ɲɛsin
Mali fintigilaka a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka taa se maliden yɛrɛ kɔni kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn ni su yɛrɛ kɔni bɛna don olu ka ni gɛlɛya ye a kɛra sababu o sababu ye ale yɛrɛ kɔni t'a dɔn nka a kɔni bɛ dugawu k'a kɛ ka ɲɛsin ni kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ka ala yɛrɛ kɔni fɛnɛ deli ala ka yafa anw ma ka yafa anw ka jamana ma basigi bɛn ni keleya o bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na sunkalo ɲuman ala ka tɛmɛ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna ka dugawu ka baraju k'olu di maliden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin kɛra minisiri min ni ale ka baara bɛnnen bɛ an ka diinɛ ko ni ladala ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma nin kɛra ale ka laseli ye ka ɲɛsin maliden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mouvement Anbiko ale ni a maa ɲɛma Fatumata Batuli Ɲani u ka laadala baara minnu ni u b'o kɛ n'o ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin maliden finma a n'a jɛma kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma fo ka kɛ ayiwa baarabaw ye ka ɲɛsin baarako taasira ayiwa sifinnakaw olu ka dɛmɛ musow olu ka dɛmɛ minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ayiwa gɛlɛya yɛrɛ kɔni kɔrɔ ka taa kɛ ni kɛnɛya ta fanfɛla ye dɛmɛ min n'a bɛ kɛ ka to o yɔrɔ ninnu fɛ fo ka taa kɛ jibondenw olu minnu ni olu bɛ sigi ayiwa jamanaw an ka duguw kɔnɔ fo ka taa se an ka faabaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ ye mouvement Anbiko ale yɛrɛ kɔni bɛ min kɛ ka ɲɛsin malidenw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma o hukumu de kɔnɔna la min ye Biyabugu ale ni Korofina Sidiw sifinnakaw ani musolakaw fo ka taa se dugutigi yɛrɛ kɔni ma olu ye wele bila mouvement Anbiko ma ka sababu kɛ a ka baara ɲuman ani a taabolo yɛrɛ kɔni ye mouvement Anbiko a y'u ka wele yɛrɛ kɔni fɛnɛ jaabi a sera kɛnɛ kan u ye sigi ka baro kɛ ni min n'a kɛra ayiwa diɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna nka min ye laɲiniw fɛnɛ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigida mɔgɔw yɛrɛ kɔni fɛ min n'a bɛ tali kɛ u ka sugu o yɛrɛ kɔni nɔgɔ bɛ togoya min na ni ɲamanto yɛrɛ kɔni fɛ u taara ka taa u ɲɛda nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan nka mouvement Anbiko ale yɛrɛ kɔni ni a maa ɲɛma yɛrɛ kɔni tɔgɔ la u ka lasigiden min tun bɛ yen nɔ ale kumara Sabali Kaɲi Ture fo ka taa se Salifu Tarawele olu kɔni ka micro ani jala Korofinakaw Batuli Ɲani ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la an sere yan bi an nisɔndiyara kosɛbɛ nin ye jama sewalenba ye a kɛra bonya yɛrɛ o kama n bɛ Batuli Ɲani ka foli lase aw ma ka mouvement Anbiko mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka folikan lase aw ma i n'a fɔ sisan porte-parole bɔra k'a fɔ cogo min na mouvement Anbiko ye mouvement politique de ye politique tɔn de don n'a ye politique tɔn mun don a bɛ politique kɛ ni cogoya wɛrɛ ye mun tɛ kɔrɔlen ye o de kama an b'a ɲini ka se sigida bɛɛ la ka sigida maa bɛɛ dɔn an n'u ka kɛ kelen ye an ka se ka fɛn dɔw dilan ɲɔgɔn cɛ janna k'a fɔ ko a ye boli aw ka taa vote kɛyɔrɔ la a ye na casquette minɛ a ye na t-shirt minɛ non o tɛ Anbiko ye Batuli Ɲani ko ko ka se sigidaw la k'a mafilɛ degun mun bɛ yen degun nin n'i y'a tila kɛmɛ sara la 80 bɛ musow kan donc musow ka degun k'a ɲini ka dɔ ta ka b'o la k'a ɲini ka denmisɛnninw fana dege dɔ la u bɛ se ka mun kɛ n'a bɛ se ka fɛn dɔ nafa denbaya ye en ce moment musow bɛ lafiya denw faw bɛ lafiya denbaya bɛ lafiya kabila bɛ lafiya sigida bɛ lafiya dugu yɛrɛ bɛ lafiya Anbiko ka taabolo y'o de o de y'a to Anbiko ye réalisation caman kɛ san kelen kɔnɔ denmisɛnnin 2000 ni kɔ formé na baarakɛ sira caman b'a la ka npogotiginin 2000 ni kɔ formé mun sɔrɔ siri ni maquillage ni fɛn na ni u fɛn fɛn mana tila o formation ninnu na denmisɛnnin cɛmanninw ta taara bɛn dɔw taara bɛn nakɔ baara ma dɔw ta taara sɛ mara ni jɛgɛ mara ni sumanba yɛlɛma ye mais o fɛn fɛn mun tilal'o la sigiku mun kan ka d'u ma n'i ye mɔgɔ dege fɛn dɔ la kan ka mun baara pour que a ka se k'o waleya f'a ka sigi o sigikun Batuli Ɲani y'o o mɔgɔ 2000 nin bɛɛ ye jamana kɔnɔ ka daminɛ Kayi fo Kidal donc halisa o formation n'o dɛmɛli sira ninnu bɛ ka continuer sisan an filɛ nin ye première pierre dɔ posé la Kati o ye centre multifonctionnel nin tɛ dilan dɔwɛrɛ a bɛ dilan musow de musow ka formation kɛyɔrɔ
muso ka baara kɛ yɔrɔ u bɛ mun baara ye u bɛ bɔ n'a ye u b'a feere u bɛ mun sɔrɔ a la a b'u ka musakaw bɔ donc o n'a ɲɔgɔnna caman sisan o kɛra Kayi a kɛra Sebenikɔrɔ bon Bamakɔ kɔnɔ a kɛra Sebenikɔrɔ dɔrɔn de bon Kati ta bɛ ka kɛ bi a kɛra Kulikoro a kɛra Mopti a kɛra San a kɛra Segu donc Bamakɔ fana an bɛna daminɛ a bɛ ka daminɛ commune ni commune pour que ka se ka fɛn dɔ ɲɛnabɔ bɛɛ ye o centre ninnu kɔnɔ u bɛ tigadɛgɛ dilan u b'a feere u bɛ safunɛ dilan former la u b'a feere u bɛ sumanw bayɛlɛma ce soir a gaziw sanna ka d'u ma comme ni samiya nana ka fɛnw bila fɛn na sanji fiɲɛ bɛ wuli cɛncɛnw ni fɛnw bɛ don a la Batuliɲani ko ko ka ce soir ɲini ce soir a gaziw ɲinina mun b'u ka sumanw laja jan'u ka se a lasago tuma ma ka sɔrɔ k'a don minɛnw kɔnɔ ka taa lase feerekɛyɔrɔ la bref mouvement an bɛ kɔ ye o de mouvement politique don mais ka politique kɛ cogo la mun tɛ kɔrɔlen cogo ye parce que an ko Mali kura de wa an bɛ fɛ ka taaseen kura de ta ka hakilina kura de sɔrɔ ka baaraw ka kɛ ni sariya kɔnɔ parce que baara tɛ sariya kɔnɔ ça c'est clair bon ni hakilina ma falen comportement tɛ se ka falen ni comportement ma falen an bolila an ma taa yɔrɔ la o de ye mouvement an bɛ kɔ ye c'est un mouvement politique et citoyen politique tɔn yɛrɛ de avec des ambitions politiques avérées sini sɔgɔma ni maa bɛ aw cɛla yan aw ka tɔn mun bɛna don an bɛ kɔ kɔnɔ yan ni maa b'aw cɛla yan mun bɛ fɛ ka kɛ maire a bɛ fɛ ka kɛ député ani an bɛ kɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ kɔ na a b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a campagne na fɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o de y'an bɛ kɔ ye mais fo aw ka bɛn sigida la ka kɛ kelen ye parce que an bɛ kɔ ka jate la mɔgɔ kelen dɛmɛ tɛ yen o tɛ yen mɔgɔ kelen dɛmɛ kɛ n'o tɛ yen o papier kɛ n'an t'o minɛ yɛrɛ mais kulu dɛmɛ mun bɛ se ka kuluba dɔ nafa mun bɛ se ka sigida nafa o ni nafaw de ka bon o de bɛ se ka walankata ka se fan bɛɛ o de an bɛ kɔ ka taabolo ye voilà donc Fatumata Ɲani Batuli a ye mun bɛ waleya san 2 kɔnɔ mada la n'an bɛ se k'an jɔlen sisan k'an bɛna an da don a bɛɛ lajɛlen na parce que Fatumata Ɲani ko musow den makɔrɔbaw dɛsɛbagatɔw denw minnu mansaw tanyara musow minnu cɛw tanyana Batuliɲani ko nin bɛ ne maaw ye minnu ni dɛmɛ ka kan surtout mɔgɔkɔrɔbaw ou bien banabagatɔbaw tuma bɛɛ aw b'a ye réseau kan u bɛ banabagatɔ dɔw ye minnu kamana gannen don furakɛli ko la a furakɛli tɛ se ka kɛ Mali la a musakaw ka ca a bɛ don a kɔrɔ a b'u ta a bɛ taa n'u ye o furakɛliyɔrɔ la pour que u ka se ka k'u yɛrɛ u ka se ka fɛn dɔ dilan diɲɛ kɔnɔ u ka bɛna to u kana bɔ société kɔnɔ ka sɔrɔ u si ban ma ban donc an bɛ kɔ ka taabolo ye ninnu ye dɔgɔtɔrɔsow bɛ dɛmɛ ni furakɛli minɛnw ye écolisow bɛ dɛmɛ ni kalankɛ minɛnw ye donc ni mun ko ji t'a bolo forage bɛ d'i ma donc Batuliɲani ye fɛn caman kɛ Batuliɲani ko a ka se Korofina musow ma kisi ma sababu la ka na ka u ka jɛɲɔgɔnya ɲini ani u ka kɛ ɲɔgɔn fɛ u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se essayer ka yɛlɛma don ko la ni o yɛlɛma donna ko la sa en ce moment là an b'an sigi an bɛ ɲɔgɔn filɛ inshallah ni mun bɔra la bɛɛ lajɛlen b'o ye wa foyi tɛna bɔ a la fana ni hɛrɛ tɛ o de don Ala sagaw bonya b'a la Batuliɲani ka foli b'aw ye merci beaucoup. An bɛ taa an ka jamana ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ kɔni kan olu ka cakɛda min bɛ n'a bɛ f'o ma ko chambre haute du parlement russe olu ka maa ɲɛmaaba kɔni y'a jira k'a fɔ nanzara jamana minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni kan ka juru min ni ayiwa u ye a don farafinna la ni o bɛ tali kɛ colonisation waati u ye bingali wale min ta ka farafinna yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ wa u kan ka a bɛɛ lajɛlen kɔni sara farafinna jamana a kelen-kelenna yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ye wa u kan ka dɔn k'a fɔ u ye wale min yɛrɛ kɔni kɛ farafinna olu kɔni u kan ka u jɔyɔrɔ k'a dɔn wale min kɛra farafinna kɔnɔna yɛrɛ la o fana yɛrɛ kɔni ka bɔ a la a bɛ fɔ min ma ko génocide n'o
n'o de ye ka siyaw olu yɛrɛ dama k'olu kari ɲɔgɔn na o min n'o kɛra nanzara jamana caman yɛrɛ kɔni fɛ ka ɲɛsin farafinw ma nin bɛɛ lajɛlen ye juru ye nanzara jamanaw olu ye min don farafinna la n'u kan ka minnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sara o ka bɔ a la u ka dugujukɔrɔ nafolo n'u ka dugujukɔrɔ sɔrɔ ayiwa o min n'a kumaniya n'a a dugudenw ma ayiwa k'o kɛ nanzara jamanaw ta ye ko nanzara jamanaw kan ka sɔn k'a dɔn k'a fɔ u ye wale kolon ni wale jugu minnu kɛ ka se ka a wale ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sara farafinna jamana ye ka bɔ yen an bɛ taa halisa irisi ale ni Ukraine olu ka kɛlɛjugu min b'olu ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la lamɛrikɛn jamanaw olu ka pankuru min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko drone Miki 9 ale min wulila irisi ni Ukraine jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko mer Noire o min n'o wulila irisi olu ka pankuru min bɛ yen n'o ye Sukhoi 27 ye maa min tun bɛ a kɔnɔna la ni ale yɛrɛ kɔni wulila ka taa a bɛ fɔ Américains k'u ka drone min ma Miki 9 ko o lajigin mer Noire yɛrɛ kɔni cɛmancɛ la ayiwa u ka ɲɛmaayaso n'o ye fintigilakaw ka ɲɛmaayaso ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sergei Shoigu ale kɔni ye jɔnjɔn ɲɛnɛma ka se ka o ta k'o di o pankuru bolibaga yɛrɛ kɔni ma n'o ye Sukhoi 27 ye wa ka se ka u ka jamana yɛrɛ kɔni ka nisɔndiya yira ani a ka baara yɛrɛ kɔni kɛli halisa an bɛ to irisi jamana nka an bɛ don ale ni Chinois jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ bi fo ka taa se u ni Iran jamana yɛrɛ kɔni ma irisi ale ni Chine olu kɔni jɛra ka fara ɲɔgɔn kan min ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin Iran jamana yɛrɛ kɔni ma olu ka laɲini min ye ka bombe nucléaire min yɛrɛ kɔni dilan ko olu ka dɛmɛ yɛrɛ kɔni bɛ u ma bari ka d'a kan waati jan tɛmɛlen na Iran ale ni lamɛriki jamana olu yɛrɛ kɔni bɛnna kan min ye ayiwa bombe nucléaire yɛrɛ kɔni ye Iran jamana kɔni kana o yɛrɛ kɔni dilan bɛnkan kɔni bonyara Iran jamana yɛrɛ kɔni fɛ nka o bɛɛ la ta lamɛriki jamana olu yɛrɛ kɔni bɛ ka min ye wale wɛrɛw ta ka Iran jamana yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o min ni o ye olu yɛrɛ kɔni tɔɔrɔ olu fɛnɛ sɔnna irisi ale ni Chinois olu ka dɛmɛ ka se ka don olu ma laɲini min bɛ olu bolo don n'a nataw la n'a bɛ fɔ min ma programme nucléaire iranien wa ka se ka o baara ninnu ko olu bɛɛ lajɛlen sabati cogoya min na ne fɛnɛ bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la tuguni komi ni a b'o kɛla ni anw ye ka se ka o didi k'an ka ja ninnu ka bɛɛ lajɛlen cari diɲɛ maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ